والتماسك والمراصة. dusukuna siri ni ya kuma den ta arabukan na n'a bɛ fɔ ma ko al-aqd, a kɔrɔ de ye k'a fɔ sirili, ka fɛn banban, ka fɛn jirɔja, ka fɛn siri ni fanga ye, fɛnw kɛrɛli ka ɲɔgɔn minɛ, fɛn sabatili, nin bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ ma ko sirili, n'o de ye a arabukan jɛlen. yuqalu aqada al-habla yaqiduhu bimana shaddahu. ni a fɔra ko juru sirila a bɛ komi i n'a fɔ a banbana. wa yuqalu aqada al-ahda wal-bay'a shaddahu, a bɛ fɔ ko karisa ye layidu siri, o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, o kɔrɔ de ko a y'a banban. wa aqada al-izara shaddahu bi ihkam, karisa ye cɛsiri jala siri, o kɔrɔ ye ko a y'a siri k'a banban a yɛrɛ la. wa minhu al-yaqin wal-jazmu, o kɔrɔ kelen in fana bɛ tali kɛ adamaden kɛlen na ka i dusukun k'a bila yɔrɔ dɔ kan k'a banban. wal-aqdu naqidul halli, sirili ni o fɔra yɔrɔ yɔrɔ i hakili bɛ taa fɛn min na, o de ye fonini, o sinɛ don. yuqalu aqadahu yaqiduhu aqdan wa minhu uqdatul yamin wan nikah aw aqdatul yamin wan nikah. n'a fɔra ko sirili ni a sinɛ ye fonini ye, siga kɔni t'a la, kɔrɔ min bɛ se ka don kɔnɔ misali la, o de i n'a fɔ ni maa min n'a y'i kali, i b'a dɔn k'a fɔ ko a y'i kali fɛn min kan, a banbannen b'o kan, o ye fɛn banbannen a bolo, o ye fɛn minɛlen a bolo. o bɛ cogo min na furu fana bɛ ten. furu n'a fɔra ko a sirila, o kɔrɔ ye ko a banbanna. o de la ni ye nin kɔrɔ nin lajɛ, Alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ suratul ma'ida la, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Alahu subhanahu wa ta'ala a t'aw minɛ, ayiwa, maa i filila walima i da filila, ayiwa, ka kali minnu kɛ, nka sa a b'i minɛ fɛn na kali kɔni banbana k'a siri min kan, ni a y'a sɔrɔ e yɛrɛ banbana o kan, Ala b'i minɛ o kɔni ma. wal aqidatu al-hukmu alladhi la yaqbalu shakka fihi lada mu'taqidihi. n'i y'a mɛn ko dusukuna siri, o de ye kiiri ye walima o de ye hakilina ye, siga tɛ min na pewu a tigi bolo, o kɔrɔ ye ko a tigi kɔni hakilina taara nin de kan. wal aqidatu fi din, dusukuna siri min ni an hakili bi taa la diinɛ kɔnɔ, diinɛ ko bolo kan, ma yuqsadu bihi al-i'tiqad duna al-amal, o de adamaden i hakilina bɛ taa fɛn min kan ka sɔrɔ baara mana fewu, i dusukun bɛ taa fɛn min kan ka sɔrɔ baara mana fewu. o misali ye ka aqidati wujudillahi wa ba'athir rusul, o bɛ komi i n'a fɔ i dusukun sɔnnen bɛ a ma k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ yen, i dusukun sɔnnen don a ma k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ye cidenw ci. wa jam'ul aqidati aqaid wa khulasatuhu ma aqada al-insanu alayhi qalbahu jaziman bihi fahuwa aqidatun sawa'un kana haqqan aw batila. nin kuma in bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan, an bɛ se k'a faamu k'a fɔ aqida, o de ye adamaden i mana i dusukun siri fɛn o fɛn kan, i dusukun sɔnna o ma, e yɛrɛbakun sɔnna o ma, o kɛra tiɲɛ ye walima o kɛra ngalon ye, a bɛ fɔ o ma ko dusukuna siri. o ye a kɔrɔ ye arabukan jɛlen na.
walma kanjelena nga ni an nana nin kumaden in ta atigu fɛ n'o ye diinɛ dungew ye a kɔrɔ ye jumɛn n'o de ye fil islah hiya al umuru allati yajibu an yusaddiqa biha al qalb wa tatma'innu ilayha an nafs hatta takuna yaqinan thabitan la yumazijuha rayb wa la yukhalituha shak. Dusukuna siri ale de ye fɛn ye fɛn minnu ni a y'a sɔrɔ dusukun y'a tiɲɛtigiya adamaden yɛrɛ ni lafiyara ni a ye fo ka taa o kɛ fɛn sabatilen ye a tigi bolo siga tɛ min na a tigi bolo fewu. wasumiya al-aqidatu aqidatan li'anna al-insana ya'qidu alayhi qalbahu. Ni y'a fɔra ma ko dusukuna siri sabu dɔwɛrɛ tɛ adamaden a yɛrɛ bɛ banban fɛn min kan o y'o de ye a dusukun na. wa qila al-aqidatu tutlaqu ala al-iman al-jazimi wal-hukm al-qati' alladhi la yatatarraqu ilayhi shak. dɔ y'a yɛrɛ fana k'a fɔ a kɔrɔ bɛ se ka kɛ o de ye adamaden i limaniyana ni fɛn min ye i limaniyana ni kiiri min ye siga yɛrɛ tila a la ka taga i dusukun na fewu wa hiya ma yu'minu bihi al-insanu wa yaqilu alayhi qalbahu wa damirahu. o de ye fɛn ye fɛn min ni adamaden i dusukun sɔnna ma i danbe yɛrɛ sɔnna o de ma wa yattakhidhuhu mazhaban wa diinan yadinu bihi. o bɛ k'a tigilamɔgɔ ka taabolo ye diinɛ kɔnɔ a sɔnnen bɛ diinɛ min ma. fa idha kana hadha al-iman al-jazim wal hukm al-qati'u sahihan o min ni a dusukun sɔnnen bɛ o ma n'o kɛra fɛn limaniyana a bolo n'o de kɛra fɛn kɔni banbannen a bolo n'a kɛra tiɲɛ ye kanat al-aqidatu sahiha. o tuma na o la a ka dusukuna siri o bɛ kɛ tiɲɛ ye. o bɛ komi i n'a fɔ misali la ka itiqadu ahli sunnati wal jama'a i n'a fɔ a bɛ fɔ maa minnu ma ko sunnamɔgɔw olu ka dusukuna siri bɛ cogo min na. wa in kana batila n'a dusukuna siri fana kɛra ngalon de ye a tigi bɛ a kan kanat al-aqidatu batilatan. o tuma na a tigilamɔgɔ bɛ taabolo min kan n'a bɛ k'i banban o kan n'o de y'a dusukuna siri ye n'a yɛrɛ hakili sɔnnen bɛ o ma ala k'an kisi k'an tanga o bɛ kɛ fɛn tiɲalen de fana ye ka itiqadu firaqi dalal ka itiqadu firaqi dalali. a bɛ komi i n'a fɔ gurupu dɔw bɛ yen nɔ n'u ye silamɛya birifini ta k'a da u yɛrɛ kan u ka dusukuna siriw a tɛ tiɲɛ kan ni sira foyi ye olu tigilamɔgɔw a bɛ fɔ olu ma ko maa fililenw. u bɛ silamɛya kɔnɔ dɛ silamɛya tɔgɔ dalen bɛ u la fana mɛ maa fililenw de don ala k'an kisi k'an tanga. nin ye Dr. Nasir al-Aql ale ka kumakanw y'a ka gafe kɔnɔ gafe min n'a bɛ fɔ a ma mabahisun fi aqidati ahli sunnati wal jama'a. ni an y'a lajɛ nin kɔrɔ min filɛ nin dusukuna siri la n'a ɲɛna a bɛ kɛ ɲuman ye a tigi ma n'a tiɲɛna a bɛ kɛ fɛn tiɲɛlen ye a tigi ma. dɔnnikɛbaga wɛrɛw fana sɔrɔla ye Dr. Nasir al-Aql kɔfɛ minnu fana ye kɔrɔ wɛrɛw fana fɔ al-aqida la n'o ye dusukuna siri ye walaha ta'rifatun kathira minha al-iman al-jazim billahi ta'ala wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi wa sa'ir ma thabata min umuri al-ghaybi wa usuli ad-din wa ma ajma alayhi as-salaf as-salih والتسليم التام لله تعالى في الأمر والحكم والطاعة والاتباع لرسوله صلى الله عليه وسلم. ko n'i y'a mɛn ko dusukuna siri a kɔrɔ de ye fana ye dɔw bolo ko de ye adamaden ka limaniya ala subhanahu wa ta'ala la siga t'o la fewu a tigi bolo a dalen bɛ ala ka mɛlɛkɛw fana na a dalen bɛ ala subhanahu wa ta'ala ka gafew la fana minnu jiginna a dalen bɛ cidenw fana na minnu cira a dalen bɛ alikiyama ko la a dalen bɛ latigɛ a hɛrɛma a tɔɔrɔma a limaniyalen bɛ o bɛɛ la ani fɛn o fɛn n'olu ye ko dogolenw ye adamaden na k'a daminɛ ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ la ka na se a ka larisi ma ka na se a ka kursi ma ka na se kaburu kɔnɔna kow ma ka na se alikiyama wulili kɛnɛ baaraw ma ani ayiwa kow minnu bi tugun o kɔ
ani siratu fo ka taa se aljanna wa nar arjina ni janme aywa atigila mo limanen ben bema wa usuli din alimanen do fana silamaya sigilen bɛ sigilanw minnu kan sɔnnen bɛ olu bɛ ko bɛɛ ye tiɲɛ ye ani fɔlɔ mɔgɔ ɲumanw n'a bɛ fɔ olu ma ko as-salafu salih n'o ye sahabaw ni tabiinaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn minnu kan k'o ye ɲuman ye a tigilamɔgɔ fana limaniyalen don o ma a tigilamɔgɔ fana b'a yɛrɛ di Alahu subhanahu wa taala ka yamaruya kan ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani alakira sallallahu alaihi wasallam a ka yamaruya kanw a b'olu fana labaara silamɛya kitiw fɛn fɛn bɛ yen Alahu subhanahu wa taala ka kitiw la ni sariya de y'o fɔ a b'o bɛɛ lajɛlen waleya a cogoya la a bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a ladege a ka taabolo la nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a bɛ fɔ o de ma ko limaniya o la o kɔrɔ ko limaniya nin tigi bolo o de ye silamɛya diinɛ ye a bɛɛ lajɛlen foyi ma to kɔ dɔw yɛrɛ fana ko limaniya al-aqida ayiwa aqida dusukunnasiri o tɛ dɔ wɛrɛ ye هي مجموعة من الأسس والمبادئ المتعلقة بالخالق عز وجل والنبوات وما أخبر به الأنبياء من الأمور الغيبية مثل الملائكة والبعث واليوم الآخر وغيرها من الأمور التي أخبر بها الرسل بناء على ما أوحى الله عز وجل إليهم ومن ثم دعوا الناس إلى الإيمان الجازم بها مع اعتقاد بطلان كل ما يخالفها dɔwɛrɛ fana ko k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko dusukunnasiri o de ye fɛn dama damaw faralen ɲɔgɔn kan lasiriw la ani kuntilennaw la minnu bɛ tali kɛ Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ la ale min ye daani mansa ye a ka se kɔrɔtalen don ani min bɛ tali kɛ nabiɲumanw na u ye kibaruyaw minnu fɔ ayiwa ko dogolenw na minnu bɛ kɛ n'o dɔ ye Alahu subhanahu wa taala ka mɛlɛkɛw ye n'o dɔ ye sagakunu ye n'o dɔ ye alikiyama ko yɛrɛ ye an'o n'a ɲɔgɔnnaw minnu ni cidenw nana ka na o de lakali adamadenw ye k'a daminɛ nabila nuhana fo ka taa se alakirama sallallahu alaihi wasallam Alahu subhanahu wa taala a ka kumakanw kɔnɔ minnu fɔra u ye mɛlɛkɛ Jibirila fɛ o de la i b'a ye u b'u ka mɔgɔw wele ka taga o de limaniya in ma o dusukunnasiri in de ma maaw ka sɔn o de ma o de la i b'a ye tuma bɛɛ n'a fɛn fɛn kumana a bɛ kumakan min fɔ ani abudullah wattaqu wa ati'un ay Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe bato ka siranye aw ka tugu ne kɔ o tuma fɛn o fɛn n'o b'o dusukunnasiri ninnu fɔ ŋɔɲɔgɔnya ayiwa u b'o bɛɛ lajɛlen jate k'a fɔ o tɛ diinɛ dɔ ye dɔ bolo nin fana ye dusukunnasiri nin ye a kɔrɔ dɔ ye a kɔrɔ o ka ca mɛ i b'a a jate minɛ hali n'a fɛn fɛn fɔra a bɛɛ lajɛlen bɛ taa fɛn sɔrɔ fɛn kelen min kɔnɔ o de ye adamaden dusukun kɔni ka lami adamaden dusukun kɔni ka sɔn k'a fɔ ko Alahu subhanahu wa taala ye kelen ye Alahu subhanahu wa taala bɛ yen nɔ ani a ye fɛnw minnu kofɔ a kɛra fɛn minnu bɛ dogo la wali minnu bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ diinɛ ko la adamaden ka limaniya nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛ yen a bɛ fɔ o de ma ko dusukunnasiri o de la cidenw fana ye adamadenw wele ka taga o de ma u y'u ka ɲɛnamaya baara o de kan o tuma na u y'o de fana lakalan u nɔfɛmɔgɔw kɔ ye nɔfɛmɔgɔw minnu tuguna u kɔ wal aqidatu al-islamiyya idha utliqat fa hiya aqidatu ahli sunnati wal jama'a لأنها هي الإسلام التي ارتضاها الله دينا لعباده وهي عقيدة القرون الثلاثة المفضلة من الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان نيامة قد سكنا سري إسلامي على sabu kuma in kun bɛɛ ye ka nin yɔrɔ in de bɛlɛn an ka se o ma n'o de ye silamɛya kɔnɔ dusukunnasiri ye mun ye n'o kɔni kuma fɔra tuma o tuma i b'a faamu k'a fɔ siga kɔni t'a la laɲini ye min ye silamɛya kɔni kɔnɔ o de a bɛ fɔ mɔgɔw minnu ma ko sunnamɔgɔw a bɛ fɔ mɔgɔw minnu ma ko sunna dunkew olu ka dusukunnasiri ye fɛn min ye dɛ silamɛya la a bɛ fɔ o de ma ko dusukunnasiri ɲuman sabu o de ye dusukunnasiri ye Alahu subhanahu wa taala jɛnna ni min ye a ka bato n'o ye a ka jɔnw bolo o de ye dusukunnasiri ye Alahu subhanahu wa taala jɛnna a ka bato ni dusukunnasiri min ye a ka jɔnw bolo wa i ɲɛ b'o min na o ye dɛ o dusukunnasiri o de tun bɛ yen ayiwa san 300 fɔlɔ min tɛmɛna alakira sallallahu alaihi wasallam talen kɔfɛ sahabaw tilew kana se tabiinaw ma kana se olu fana nɔkandaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen olu ka dusukunnasiri ye min ye olu ka hakilina ye min ye diinɛ in baara cogo la diinɛ in faamuya cogo la o
o tumana o de ye silamɛya diinɛ ye ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala a cikan don ciden bolo cogo min na alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kana se jɛma olu de a jiginna olu de ɲɛna olu de la kalanna la wa olu de y'a la waleya alakira bolo a ka yamaruya kan kɔnɔ walima a kɛra ɲɛna a sɔnn'a ma o tumana u ye baara kɛ o de kan wa o dusukuna siri min filɛ ye a bɛ fɔ gurupu minnu ma bi an filɛ diɲɛ min kɔnɔ k'a daminɛ kabini o wagati la kabini alakira tile wagati la ni sahabaw ka tile wagati la fo kana se an filɛ wagati min na ko sisan olu dusukuna siri bɛ maa minnu bolo a bɛ fɔ olu de ma ko sunamɔgɔw a bɛ fɔ olu de ma ko sunamɔgɔw walil aqidati islamiyati asma'un ukhra inda ahli sunnati wal jamaa turadifuha wa tadullu alayha minha at-tawhid was-sunnatu وأصول الدين والفقه الأكبر والشريعة والإيمان نيه دسكونا سري فانا لاجه ومي نابي جاتي سلاميا كو بي سلاميا فاميا كو نيوماي سنو مو بولو إبا سورو فوچوكو چامان بالا والما يبسي كا سورو ويلي چوكو چامان بالا tuma dɔ aw b'o sɔrɔ gafew kɔnɔ n'aw ye gafew dayɛlɛ a kana k'aw ɲɛna ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔw de ye minnu a bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ de don walima a bɛɛ lajɛlen n'a laɲini don la nin bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔw ye u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kalancogo la mɛ a bɛɛ lajɛlen laɲini ye fɛn kelen min ye o de ye dusukuna siri ye silamɛya kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye n'i y'a ye dɔrɔn gafe kɔnɔ walima dɔnnikɛbaga da kɔnɔ ko tawhidi a laɲini ye dusukuna siri ye n'i y'a mɛn dɔnnikɛbaga bolo walima gafe dɔ kɔnɔ a sunnatu o laɲini kɔni ye min ye o de ye dusukuna siri kelen ye n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ da la walima i y'a ye gafe kɔnɔ ko usulu din ayiwa o laɲini fana o ye dusukuna siri de ye n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ da la walima gafe kɔnɔ ayiwa ko tigi b'a fɔ al-fiqhul akbar a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dusukuna siri de don n'i y'a mɛn mɔgɔ mɔgɔ la walima i y'a sɛbɛnne gafe la a shari'atu nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen de ye n'o de ye k'a fɔ dusukuna siri min bɛ silamɛya la o kelen de don n'i y'a sɛbɛnnen yɔrɔ o yɔrɔ gafew kɔnɔ walima i y'a mɛn dɔnnikɛbaga la ko al-iman limaniya nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen ye o tumana tawhidi sunna diinɛ lasiriw fikubaw sariya limaniya nin bɛɛ lajɛlen ye dusukuna siri tɔgɔw ye hali ni a y'a sɔrɔ u fɔcogow fɔra ɲɔgɔn kɔ bal a faamuya cogo